an ka kɛwalew la diɲɛso sigi la. I ye kuma fɛn fɛn fɔ, i ye baara fɛn fɛn kɛ, i ye nafolo minnu sɔrɔ, nafolo ninnu sɔrɔla sɔrɔ cogoya min na, nafolo ninnu dora donda minnu fɛ, o bɛɛ lajɛlen na sɛgɛsɛgɛ. N'i y'i miiri o la, wallahi i bɛ ban diɲɛ na. Isa Kulibali, an bɛ an ka maakɔrɔw fo, k'an ka diinɛ tigilamaw fo, ka laadalamaw fo. Ni y'an don ka ɲi. An balimaw, bi dɔnkibaru kunnafoni balaw na, min ye an ka jamana marabaw ye, Colonel Assimi Goïta ka se Dr Sogɛl Kokala Maïga, ale ni an ka diinɛ minisiri bato ko, ale ni laadala ko, olu ye hakilina dɔ bila sen kan k'a yira k'a fɔ min ye kumaɲɔgɔnya ye o ka sabati. Yad Agali ale ni Amadu Kufa, olu ka wele ka kumaɲɔgɔnya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ, u ni jamanatigiw, min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ka sigi, min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ka waleya an ka jamana kɔnɔ. An bɛna an da don o waleyaw la. An balimaw, min ye Usman Serif Madan Aidara, Mali alisilamaw ka lajɛrɛ tɔnba au Conseil islamique o ɲɛma don. Tɛnɛn su ka dugu kɛ tarata la ka sanga ni mawuludi walew ye. A ye kɔrɔfɔ dɔw ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga tigilamaw ma, u ka wulikajɔ ni cɛsiri la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, jamana a ka se ka segin ka na a danbe kɔnɔ i n'a fɔ ko kura. An bɛna an da don o walew fana na. An balimaw, san 2020 a kɔnɔna na wulikajɔ minnu kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bɔsi a la. O wulikajɔ ninnu senfɛ maa minnu ni tora a la ka daminɛ juillet kalo tile 11 ka se 12 ma, olu farala ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ ka se ka kɛ kumada ye ka ɲɛsin jamanatigiw ma, min bɛ kɛ sababu ye haminako min bɛ olu la ka sababu kɛ u bɛ dugu kɔnɔ, diɲɛma ani jamanatigiw ka se ka bɔ a kalama. An bɛna ɲinini kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a ye o waleya fana kan. An balimaw, nin de ye kunnafoni balaw ye, dɔ bɛna ɲini ka fara minnu kan ka lase aw ma bi araba min bɛnna octobre kalo tile 20 ma, san 2021. Aw balimakɛ n'aw denkɛ Abdou Ouattara ale ni Isa Kulibali, aw bisimila ɲɛta dɔnkibaru kɛnɛ kan. An balimaw, min ye an ka jamana lakana ko ye, an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ bi kunnafoniya ɲuman an bɛ se ka fɔ ten, o bɛ ka sɔrɔ Maliko la ka sabu kɛ min ye jamana marabaw ye, olu ye hakilina dɔ ta, hakilina min bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya la sabati lakana ko la an ka jamana marabolo la, marabolo minnu bɛ kɔgɔtuguyan fan fɛ ka daminɛ Mopti marabolo la ka taa Tombouctou, ka taa Gao, ka taa Kidal. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, o lakana ni jamana fantɔw lakana tɛ kelen ye. Walasa bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ o baaraw la, jamana marabaw u ye hakilina kura ta, hakilina min bɛna kɛ sababu ye n'i ye marabolo kofɔlen ninnu ta k'a lajɛ ka daminɛ Mopti marabolo la, lakanabaliya min bɛ yen ka se kɔgɔduyanfan marabolo la, maa minnu bɛ yen ni olu ka waleyaw kɛlen bɛ sababu ye ni lakana ma se ka sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na, ka wele bila u ma, walima ka jɛkulu labɛn, jɛkulu min bɛ taa kumaɲɔgɔnya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye lakana koɲaw ka se ka sabati, ka da o waleyaw kan. Min ye minisiri ye, Mali minisiri min ka baara bɛnlen bɛ diinɛ ko ale ni bato ko ka se laadala ko sabatili ma, n'o ye Dr Mamadou Kone ye.
ale ye kunnafoniya dɔw lasɛbɛntiya kunnafoniya minnu sɔrɔla ka fɔ ko hakilina ni laɲini bɛ u la i n'a fɔ sani camancɛ fanga ka na sigi min kɛra n'an b'a wele ko dialogue national inclusif sigi min kɛnɛ kan wele bilala maliden caman ma minnu nana ka na u fɛlata fɔ jamana yɛrɛ basigi na kolosuma na gɛlɛya min bɛ jamana kan bɔda jumɛn bɛ se ka sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka kala ɲɔgɔn na o waati la hakilina dɔ kun taara o hakilina ninnu na a kun laɲinina ka fɔ min ye Amadu Kufa ale ni Yad Agali ko sigi ka kɛ n'u ye ka kuma min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya ka se ka sɔrɔ ni ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka lajɛ camancɛ fanga tigilamaw olu fana y'a laɲini ka fɔ olu bɛna o waleya labila sen kan o ka kɛ sababu ye malidenw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kɔnɔ min ye bɛn ani basigi ni kolosuma ni keleya o kulu o ka se ka boli Mali kɔnɔ ka da o waleyaw kan minisiri ka kɔrɔfɔ la a ko min ye Mali alisilamɛw ka lajɛrɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique ye n'a ɲɛmaa bɛ Usmani Serif Madani Ayidara bolo o bɛna baara dɔ kalifa u ma baara in yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Yad Agali n'o ye jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jɛkulu u ko olu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin alisilamɛya ani alisilamɛw ma o de ye olu ka hakilina ye u ka bolofara dɔ faralen no ɲɔgɔn kan Hakimi n'o ye Bɛladen ka jɛkuluba ye u bɛ o kulu kɔnɔna na fo ka se Amadu Kufa ma ni an b'ale wele ko Katiba de Masina marabolo an bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɛ ale bolo a n'a ka jɛkulu a yirala ka fɔ Haut Conseil islamique n'o ye Mali alisilamɛw ka lajɛrɛ tɔnba ye baara bɛna di u ma u ka se ka nin jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka kumaɲɔgɔnya dɔ la sabati kumaɲɔgɔnya min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka ɲɔgɔn faamuya min bɛ kɛ bɔda ɲuman ye Maliko la ka sababu kɛ n'i ye nin jɛkuluba fila ta k'a lajɛ ani u ka ɲɛmaa n'o ye Yad Agali ale ni Amadu Kufa ye malidenw de don ni malidenw don a ka kan u hakilinata ale ni fɛɛrɛ min bɛ u bolo bi u ni jamanatigiw ka se ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ waati sera tɛ sa o waleyaw ka se ka bila sen kan nka maa min kɔni bɛna kɛ kumaɲɔgɔnya la sabatili ye jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o ye Mali alisilamɛw ka lajɛrɛ tɔnba ni o ye Haut Conseil islamique ye n'a ɲɛmaaya bɛ Usmani Serif Madani Ayidara bolo minisiri n'o ye Dr Mamadu Kone ye a ka kɔrɔfɔw la a ko nin ye Mali marabaaw ka hakilina fanba ye hakilina min bɛ se ka kɛ sababu ye camancɛ fanga yɛrɛ sigikun ye min ye n'o ye bɛn ni basigi ni kolosuma ye Mali ka se ka kɛ Mali kura ye i n'a fɔ malidenw bɛ ka laɲini cogoya minnu na nka n'i ko o waleyaw ka lasabati min ye jolibɔn ye ani lakanabaliya min ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔna na ka daminɛ camancɛ marabolo la ka taa fo kɔgɔdugu yan fan fɛ a sera ten sa an ka se ka fɛɛrɛw ni hakilinaw ta min bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ o waleyaw de kɛra sababu ye u y'a laɲini ka fɔ kɛlɛ ka se ka jɔ ten nka n'i ko kɛlɛ ka jɔ fo kumaɲɔgɔnya ka se ka sabati jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra bɛɛ lajɛlen fɛlata bɛ dɔn hakilina ni laɲini min bɛ karisa la ani hakilina ni laɲini min bɛ ne la n'an sigira ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔda ɲuman sɔrɔ gɛlɛya in na hakililajigila Mali alisilamɛw ka lajɛrɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique ye olu ye nin waleya ɲɔgɔnna caman kɛ ka sababu kɛ n'i ye marabolo lajɛ n'o ye ɲɔnɔ marabolo ye waatiw tɛmɛna gɛlɛya kun bɛ nin marabolo kɔfɔlen in na lakanako la o kɛra sababu ye u ye wele bila Mali alisilamɛw ka lajɛrɛ tɔnba ma ka sanga ni jamana marabagaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye a kɛra sababu ye sigikafɔw kɔni kun kɛra sigikafɔ minnu kɔnɔna na marsikalo yɛrɛ tɛmɛlen bɛnɲɔgɔnya sera ka sɔrɔ min kɛra sababu ye bɛn ani kolosuma o kun lasabatira ɲɔnɔ marabolo la kalo kelen ani kɔɲɔn bɔɲɔnko nka a yirala k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɛnɲɔgɔnya min n'a kun sabatira a bɔrɔtɔlen don fɔlɔ ka da o kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi i n'a fɔ maa caman fana bɛ a kalama cogo min na ɲɔnɔ marabolo ka kalan sisan nka o bɛɛ n'a ta min ye Haut Conseil islamique ye
olu y'a jira k'a fɔ olu tɛna sariya ka sabu kɛ u ka ciden min yɛrɛ tun bɛ kuma lase la ani ɲɔgɔn faamuya baaraw la n'o ye Mufa Ayidara ye ale ko olu kɔni na u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka sabu kɛ an bɛɛ ye maliden de ye kuma ɲɔgɔnya bɛ olu ni jɛkulu min ɲɔgɔn cɛ jɛkulu fila bɛɛ ye maliden de ye olu kɔni b'a bisigiya k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn faamuya min bɛ kɛ sababu ye jolibɔ min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ a ka se ka dabila jamana ka se ka kolosuma n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ a ko o fana bɛna kɛ sababu ye min ye Yad Agali ye ka se Amadu Kufa ma n'u unu sera ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya u fɛlata ye min ye Maliko la ale ni min ye laadalamaw n'o ye donso ye olu fana fɛlata ye min ye Maliko la ka se finitigilakaw ma ni bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɔgɔn faamuya ni koya in na a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ labasigi min ye ɲɔnɔ marabolo ye waati tɛmɛna bɛn kun sabatira min kɛra u bɛn sababu ye o tɛ dɔwɛrɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen bɛ sababu ye ni ɲɔgɔn faamuya ma na ni yɔrɔ kofɔlen na olu ni Haut Conseil islamique kun bɛnna hakilina minnu bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka yamaruya di laadalamaw n'o ye donsow ye ale ni ɲɔnɔ yɛrɛ sigibaw u ka se ka u ka caw kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na bɛnkan minnu kun sabatira a bɛnkan dɔ ye an balakaw olu ka se ka u yɛrɛ la sutura fini na an bɛ fini min wele ko voile n'o ye fini finman ye ka da o fana kan min ye jaga bɔli ye o fana k'o lawajibiya dugudenw kan ka se o fana ma min bɛ fara o kan o ye min ye kiri cogoya ye kiri ka di laadalamaw ma i n'a fɔ Amadu Kufa ka maaw n'o ye Katiba di Masina ye olu ka se ka kiriw tigɛ u ka hakilina ni u ka sariyaw kɔnɔna na o bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn de kun kɛra sababu ye bɛn ni basigi kun sabatira ɲɔnɔ marabolo la waati la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɔrɔtɔ la o de kun kɛra sababu ye ka dɔ yɛrɛ fara furukufuruku kan nka min ye Dɔkitɛri Mamadu Kone ale ka kɔrɔfɔw la a ko hakilina ni laɲini min bɛ cɛmancɛ fanga tigilamaw la u ka se ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ Mali gɛlɛya la ka sabu kɛ n'i ye gɛlɛya fanba ta k'a lajɛ ka daminɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ marabolo la Mopti marabolo ka taa fo Kɔgɔdugu yan fan fɛ fo Kidal a gɛlɛya fanba jɛkulu minnu bɛ a kɔnɔ a jɛkulu ɲɛmaa ye maa fila de ye Amadu Kufa ale ni Yad Agali wele kɔni bilala Haut Conseil islamique ma baara in u ka se ka a daminɛ baara min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye malidenw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka min kɔnɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali kɛlɛ ka ban o de ye maliden bɛɛ lajɛlen haminako ye bi a ka kɛ sababu ye min ye finitigilakaw ye ale ni maa minnu bɛ yen n'u olu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la n'a bɛ san caman bɔ olu bɛɛ lajɛlen ka sigi ka na maaw ka baara i n'a fɔ bagan mara mɔni o n'a ɲɔgɔnna caman o waleya ninnu ka se ka bila sen kan ko kura ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw hakili bɛ sigi Mali kura min ni maliden bɛɛ lajɛlen hakili b'a la o bɛ se ka bila sen kan an balimaw min ye Mali kalanko ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun kelen de bɛ ani san 2021 ani san 2022 kalan wuli cɛ ka da o kan i n'a fɔ kalan bilala gɛlɛya kɔnɔ walasa kalan ka wuli gɛlɛya kana sɔrɔ min ye kalanko minisiri ye n'o ye Madame Sidibe Dedewu Usumani ye a ye wulikajɔ bila sen kan ka ɲɛsin maaw ma minnu ye kɛnyɛrɛye lakɔlisow olu ka faraɲɔgɔnkan kulu kɔnɔna na a ɲɛmaw an'olu sigira ka kuma minisiri ko laɲini min bɛ ale la o tɛ dɔwɛrɛ ye walasa min ye san 2021 ka se san 2022 kalanko a ka se ka daminɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ o de kɛra sababu ye a ye wulikajɔ bila sen kan ka se u ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Mali kalan na an bɛ don min na i n'a fɔ bi nka min ye bɔda ɲuman ye o ka se ka sɔrɔ fo kɛnyɛrɛye lakɔlisow a tigiw u ni jamana marabaw u ka se ka hakilinaw kɛ kelen ye ka sabu kɛ kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye batigɛ ko ɲuman ye o de kɛra sababu ye Mali marabaw u y'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɛmɛ ani hakilina ɲuman min bɛ olu bolo ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye lakɔlisow ma min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kalan nata min bɛna wuli sisan o ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ minisiri ye wele bila Mali kɛnyɛrɛye lakɔlikaramɔgɔw ka se Mali kɛnyɛrɛye lakɔlisow a tigiw ma a ko a b'a ɲini u fɛ u ka se ka wulikajɔw kɛ ani u k'u jija min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kalan ka segin a danbekɔrɔ la o kɛra sababu ye minisiri y'a laɲini a ko min ye kalan ye kalan min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka jogo ɲuman don denmisɛnninw na u ka se ka u ka sigida u ka jamana u ka se ka o dɔn k'o sariyaw la matarafa
o kalan ka kɛ denmisɛnninw kun lakɔliso la ka da o fana kan n'i ye waleya dɔw ta k'a lajɛ minisiri ye hakilina fɔ hakilina min ye hakilina ɲumanba ye n'o ye ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ladege yiri turu la o kɛra sababu ye san 2021 ka se san 2022 lakɔli wuli u ko u bɛna masala min ta o la o tɛ dɔwɛrɛ kalanden kelen yirisun kelen madame Sidibe Dedewu Usman n'o ye kalanko minisiri ye a ko nin hakilina ni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fɔlɔfɔlɔ kalan n'i y'a ta k'a jateminɛ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ taa n'i ka yiriju ye i bɛ taa turu i b'i janto a la ka to k'a sɔn ka nɔgɔ kɛ a kɔrɔ ni o waleyaw la sabatira a bɛ kɛ sababu ye min ye an ka kalansow ye a kɛra forobataw ye a kɛra kɛnyɛrɛye taw ye o bɛ labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ sigi in kɔnɔna na Mali kɛnyɛrɛye lakɔliso a ɲɛmaw ka kulu u ka ɲɛma n'o ye madame Kamara ye ale ye kuma ta a ko a bɛ minisiri fo ka waleɲuman dɔ a ka wulikajɔ ni jija ni cɛsiri min kɛra sababu ye Mali kɔnɔna na san 2021 a kalanw kɔnɔna na ɲɔgɔndan labanw sera ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ wa jaabiw fana bɔra min kɔni kɛra jamana ɲɛmaw ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilina ye an'u sago ye o kɛra sababu ye min ye nin ma kofɔlen ye a ko ale b'a yira minisiri la k'a fɔ Mali kɛnyɛrɛye lakɔliso a tigiw na u jija n'u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen na ka se ka Mali jamanatigiw dɛmɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kalan ka se ka a dame kɔrɔ la balimaw tɛnɛn ka dugu jɛ kunungo tarata la an bɛ y'aw ladɔnniya ka fɔ min ye mawuludu ye o ɲɛnɛmayala an ka jamana marabolo caman na ka sanga ni o waleyaw ye Mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba n'o ye Haut Conseil islamique ye o ɲɛma Usman Sherif Madani Aidara ka se Ansardine ma ni o ɲɛmaya bɛ a bolo ale ye wajuli kɛ an ka dolantan terrain na min bɛ wele ko 26 marsi a kɛnɛ kan a ka kuma dɔ bolila an ka cɛmancɛ fanga tacogoya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga ɲɛma Colonel Asimi Goita ka sanga ni jamana ɲɛma a ka hakilina ni laɲini ye Mali ka se ka segi a danbe kɔrɔ la o tɛ ɲɛ cogoya si la fo malidenw yɛrɛ an ka an jugu k'u la yɛlɛma ka siraw ta sira minnu bɛ kɛ sababu ye jamana ka se ka basigi Usman Sherif Madani Aidara a ye Colonel Asimi Goita a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ a bɛ baara min na bi Mali kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cɛmancɛ fanga tigilamaw u ka jija ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ u ka waleyaw bɛna kɛ sababu ye Mali a bɛ kunkɔrɔta diɲɛ kɔnɔ Mali a bɛ kunkɔrɔta an gɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ ka sabu kɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ don tɛmɛna an gɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ misaliya ta an ka jamana de kan nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi o tun bɛ ɲini ka tilan an na nka cɛmancɛ fanga tigilamaw nalen ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ maa jigi fa ka sabu kɛ u ka wulikajɔ ni jija a fanga bonyana kojugu min bɛna kɛ sababu ye yuruguyurugu kɛlɛli o ka se ka jida an ka jamana kɔnɔ min ye kiiri kɛcogoya jugu ye o ka dabila ka bɔ jamana kɔnɔ ka fantanw tɔɲɔ ka di nafolotigiw ma o fana ka dabila min ye lakanako fana ye jija ni cɛsiri o talen bɛ u fɛ dara la fana k'a fɔ lakana na sabati jamana kɔnɔ a da waleya ninnu kan an ye Usman Sherif Madani Aidara an ye dɔɔni sɔrɔ a ka nin kɔrɔfɔ ninnu na an ka jango lamɛn a ye taa ten dɛ k'a ka ŋaniya kɛ an bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de bɔ bolo la an bɛ fɛ sa Mali yɛrɛ de ka jɔ an bɛ fɛ suweren yɛrɛw k'a dɔn ko jamana dɔ b'u kɛrɛfɛ zamzamiw Allahu Akbar Asidu ni nin kɛra i hakilila ye saraka bɔ in to yen muru to yen domaw to yen président taara Mali kɔnɔ y'a bɛɛ taara k'a ka domaw ni muru to kaliwa la a ma foyi ɲɛ siga t'a la Aidara nkalon wahidul qahhar subhanallah abdali foyi tɛ se Ala kɔ Mani fa Mani muhyi Mani mumit Mani nasir Mani kazi Mani wahhab Mani wadud wahid la ilaha illallah ola nin kɛnɛ in kan n tun bɛ nin dakuruya fila fɔ transition ye wallahi maa o maa ko i bɛ faso jɔ an b'i kɔfɛ maa o maa ko nin jamana in ka tile sa nkalonmuru in ka jɔ kan
tɔɲɔli ni bingani ka jɔ maa kelen ka mɔgɔ kɛmɛ ni yɔrɔ dun ka jɔ faama o faama ni f'i b'o de kɛ an fɔra ne bi kan f'i i bi fɛ min ka kɛ a ka kɛ siga t'a la dɔ kɛra dɔ kɛra koyi a ye nasi ninnu don a tigiw bolo sa a kora sa a y'a to ten Nibali a ye saraka ninnu jɔ a y'an ka ɲɛ kɛ ka baara kɛ ala b'a dɛmɛ ŋaniya ɲuman Ajira wulibali don dɛ a ti yɛlɛma wulibali don Allahu Akbar an t'an faso jabɔ walahi ayi o tɛ kɛ o la ne hakili la ne ye dɔ f'u ye sa dɛ wallahi Ajira y'a se k'o kɛ o kɛra jamiya ani jama min bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'aw ye bɛɛ laminɛ o kɔfɛ namu mɔgɔ minnu ka dɛmɛ y'a sɔrɔ mawuludu la ala k'aw sara ami mɔgɔ min bɛ an bolo bi dinɛw na a ka ca maa 80 Allahu Akbar sigiɲɔgɔnw kɛ bɛ ka caman jigin caman bɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais an balimaw y'an dɛmɛ Allahu Akbar n b'a dɔn gouvernement bɛ retard la nka an ma kɔrɔtɔ ayi dɔw ye malo tɔni 20 di ko ka kɛ ka dinɛw bisimila Allahu Akbar dɔw ye misi 10 di ko ka kɛ ka dinɛw bisimila Allahu Akbar tiriki ko kɛ wallahi mɔgɔw bila ala minɛ wala i t'i dɛsɛ ayi Allahu Akbar min de fɔ karamɔgɔ ye a ye ala minɛ abali n'ala y'i dɛmɛ ko de ma dɛmɛ mɔgɔ min b'a fɔ su bi o de bɛ ca fɔ sini siga t'o la a b'a fɔ dɔ b'a fɔlɛ jɛ i ye n'i kɔ donna a bɛ min fɔ ala ka n'i tulo don a la kumana mun ye wulibali ye ala minɛ mɔgɔw bila abali Allahu Akbar a daminɛna Asimu ko a y'a daminɛ n'a y'a daminɛ an ka taa sa dɛ an ka taa dɛ jɔn tɛ la bilen dɛ a ka fɔ dɛnɛ wulibali wa an b'a fɔ o la jamana in ka bɔ tan jamana in ka bɔ tan Allahu Akbar o cɛ jamana in ka bɔ tan Allahu Akbar an ka jamana tɛ se k'a si bɛɛ kɛ wani jamana dɔ mankutuli la fo ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan sa o ka fɔ abali ni wulibali o la n'an bɔra yen an karamɔgɔ walada ta su in na an bɛ Seyidu Musafa ka bangeni kɛnɛ kan a ye sunɔgɔw tigɛ ka bɔ an ɲɛ na an bɛna su in na dugawu ti bi koyi a ye dugawu minɛ sati caman de b'an fɛ yan su in na i jija dɔrɔn fatiya bɛ taa tuma min na a ka sɔrɔ i ti sunɔgɔ miniti 2 bɛna di aw ni ne an ka ɲɛsin ala ma ala kelen an yɛrɛ kungo la a n'an ka jamana basigi la ala bɛ sɔn hami gɛlɛntigi fɛn o fɛn bɛ yan bi kana jɔrɔ dɛ a labɛn ka bila n'a fɔ kuma sera a fɔ ala ye n gɛlɛn na i na ala jɔyɔrɔ ye yanni fɛn wɛrɛ kɛ tɛ dɛ sisan n b'o fara yanni fɛn wɛrɛ kɛ tɛ dɛ o la o dugawu minnu na n b'an ka minisiri fo ale a kumana dekun min bɛ Mali kan réfugié hakɛ minnu bɔra a y'u fɔ mais a k'a dɔn anw de lafiyalen tɛ su ni tile fɛ hali su in na n sigilen bɛ kira bange kɛnɛ kan ne welela Moribugukaw de fɛ Jɛnɛ kɛrɛfɛ kilo 20 damadɔ de bɛ Moribugu ni Jɛnɛ cɛ dumuni foyi tɛ yen wa an furulen don dumuni ti don a dɔ kɛra ne ye nin minisiri kelen wele an ka baro la n ko dekun bɛ an balimaw kunungo min bɛnna tarata ma
octobre kalo tile 19 san 2021 baara dɔw kɛra an ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ waliyaw la. maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnlen bɛ ka taa doni ta jamanaw kɔfɛ ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ. a bɛ kɛ sira minnu kan aw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana baji tɛ an ka jamana kɔnɔ nka baji bɛ jamana minnu kɔnɔ doniw bɛ ta bato na ka tɛmɛ n'a ye ka na n'a ye o jamanaw de la. an fana ka magobatigiw olu bɛ taa u ka doni ninnu ta o jamana kɔfɛlen ninnu na ka na ni a ye. lomɛkaw fɛ yen port min bɛ yen ni o ye yɔrɔ ye yɔrɔ min na maliden fan caman fana bɛ yen minnu ka minɛnw bɛ bɔ nansara jamanaw kan ka na o yɔrɔ kofɔlen in na. sigi kɛra min kɛra sababu ye hakilina falenfalenw min bɛ se ka kɛ sababu fana ye ka se ka jidili kɛ an ka Mali yɛrɛ jagokɛlaw ka koɲɛw la. a kɛnɛ kan min ye Mali jagokɛlaw ka soba n'o ye chambre de commerce ye o ɲɛma Yusuf Bacile ale tun bɛ yen. an ye ɲinini minnu kɛ nin kisa ninnu kan o filɛ nin ye. Malien voire malien do opérateur économique c'est-à-dire jagokɛlaw ani minnu ye Misra min di Bamako ni Lomé cɛ minnu y'o matarafabaw ye k'u bɛna an ka sigi ka fɔ kɛ anw n'olu ni ɲɔgɔn cɛ sira minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ walasa an bɛ se ka a jukɔrɔba dun parce que Mali ye jamana ye min seleke 7 bɛ datugulen don donc an bi minɛn minnu bɛ yen n'an bi olu tɔgɔtɔ Mali kɔnɔ yan a bɛɛ bi bɔ an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ kɔ a ji kɛrɛfɛ olu de ka pɔriw b'a se an ma donc olu y'a jateminɛ k'u bɛna an fɛ an ka sigi an ka kuma an ka jateminɛ kɛ o baara ninnu bolo donnen min kɛra a bɛ fan caman bɔ gɛlɛya dɔɔnin b'a kɔnɔ ni gɛlɛya minnu bɛ yen n'an sera ka sigi ka kuma ni nɔgɔya kɛra o gɛlɛyaw la a ka ca Ala fɛ an ka jagokɛla minnu bɛ taa minɛnw ta ka n'o feere Mali la o sɔngɔ bɛ ɲɔngiri n'o kɛra maliyɛnw bɛ lafiya donc bi ɲɔgɔn ye kun ye pour que ka fɛn ninnu jateminɛw kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka nɔgɔya don kow la olu bɛ yen taxi dɔw bɛ yen u b'o minɛ an ka jagokɛlaw bolo sariya y'a jira k'a fɔ o man ka minɛ an ka jagokɛlaw bolo taxi dɔw bɛ yen u b'o minɛ an ka transitaires bolo siɲɛ 2 u b'a minɛ transitaires bolo ka tila k'a minɛ jagokɛlaw bolo donc an y'a f'u ɲɛna n ko yɔrɔ minnu bɛ yen u kana an ka sigi ka fɔ k'o la walasa ka nɔgɔya ka don musaka kow la. bon maaw fo aw ka nin ɲininkali la ministère du transport ani infrastructure ani ministère de commerce et l'industrie ni ministère fila ka baara de ye ka fɛɛrɛ tigɛ anw ka minɛnw mun bɛ bɔ kɔfɛ ka na Mali la yan ani mun bɛ bɔ Mali la ka taa kɔfɛ u bɛ se ka bɔ kɔfɛ ka na Mali la nɔgɔya la cogo di ani u bɛ se ka bɔ yan fana ka taa kɔfɛ la cogo di nɔgɔya la ala ma anw gasigɛ kɛ port la mais ala y'an gasigɛ kɛ mun ye possibilité b'an bolo ka taa port 9 la o don bɛ ka ban i bɛ mɔgɔw bila compétition na i b'a ɲini i bɛ tɛmɛ port mun fɛ aw ka kuma i n'a fɔ madame y'a fɔ cogoya min na sariya de bɛ port ka transit la jamana minnu ye interland i n'a fɔ anw sariya b'a jira k'a fɔ ko an bɛ se ka tɛmɛ port fɛ o ye sariya de ye o ye wajibi ka na an fɛ yan i b'a sɔrɔ port ninnu kɔnɔna la u ye sariyaw dɔ ta ni minɛn bɛ tɛmɛ yen nɔ taxi mun bɛ sara aw dɔw ka ca ka dama tɛmɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ ko fo fɛrɛ base fosi t'a la tiɲɛ tɛ donc a bɛ waati damadɔ bɔ an ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Dakar ka port caman yaala k'a fɔ ko an bɛ baara kɛ an ye baara kɛ ɲɔgɔn ye tiɲɛ mais an bɛ fɛ anw ka sigi ka kuma an y'a lajɛ k'a ye an bɛ fɛn caman sara ka sɔrɔ a man kan ka sara et n'o dun sarala a bɛna da minɛn dɔ kun a laban c'est le consommateur final de b'a a wariw sara donc fɛrɛ ka tigɛ an n'u ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kɔfɛ in na Dakar o y'a ye mois de juin la u nana yan nɔ an ka wuli ka jɔ la salon u y'a fɔ ko u ye papier dɔ kɛ k'an ka na an ka kuma la n bɛ fɛn fila dɔrɔn ta Mali la an ka minɛn 100 o 100 50 bɛ tɛmɛ Dakar de fɛ bi 20 bɛ tɛmɛ Abidjan fɛ 22 in tan dɔ in o bɛ tɛmɛ Nouakchott Cotonou Lomé Tema Guinée mais n'i ye san 3 tɛmɛnen jateminɛ 2020 19 18 mɔbili mun tɛmɛna Dakar port fɛ ka na an fɛ yan nɔ a bɛ 300 000 véhicules bɔ u tun bɛ salen dɔ min anw na u b'a fɔ ma ko caisse brigade mɔbili kelen o kelen 10,4 n'i ye jateminɛ k'a la san kɔnɔ fɛn fɛn miliyari 8 ye a b'o bɔ wulikajɔ kosɔn département ninnu fila ni chambre de commerce ni chargeur ni conseil de transportabilité ala y'an dɛmɛ u y'o bɔ a la o tun ye faux frais de a lajɛ san kɔnɔ miliyari 8 ou miliyari 9 an kun b'o de di ninnu ma fu o kɔfɛ aw y'a ye semaine jan tɛmɛnen yan Dakar terminal Dakar port u kɛlen bɛ ka partenaire dɔw sigi caman u fɛ yan nɔ n b'a fɔ groupe de Bolloré an ka camion kɔrɔw min bɔ kɔfɛ
car parasitam ni carrosserie kan abe temi ulu fe no kana camion kilo kelen an ko me million kelen wa bisigi ni sara ben kana na kala anya nyino fe wa to wa keme ani wa binan oui dibiri solution comportement ya ka fo ani Sénégal bi ni kunna Guinée ko afra mena amalaje ame ko nyonya ke ko bi sika no ga tuga mena amboke lo me kauna na o cadre de konya o ko folo an ko beti mu fenu mais ça o ya ka fo anyulu bla ame yoro verla anya fu ko na sini on te position yi ay jaw kelawde yoro mu kan no ame teme yende pour que awere kan no ya soro awere kan no ya soro parce que le consommateur final qui jaw kelaw manam mu gansara abada ka minako si ate sensere perdi la ni baran ke kundi pour que jamana kono bibila minon ka sika sura loyala pour que malden ka sura loyala o teteme o barak ka ke tank so mo da minon ka tra umbe sar trajitu la ane droit umbe sara eta baka effort ke ka dobo salewna pour que balu ka sika sura loyala mais ame kati France mu fe ame temeram na banga ka anuka kuma buka sika tamam wala amu cadre ko so modana yalla ali porbe na o échange de ke madame le ministre pour la ka damado fola il a fait que taxi flabé ko bodo le civil de cargaison ani ibra redevance maritime je crois alors mo ba sera fausse yaf anya fo pas normal bon ni ga ke mu ni mo wul ka jokke ka ni ka don ni ga ke soro e ala bana iba be ibna ala ba ka perdi mali be mo importer ça kono après million d'euros là million là adu mo importer ka ko be do ba je million kilen na mais ni ala je ame mu sarawula mais exemple kilen do ba ani Sénégal te sanko na me mu tra ko milliard ki be samali toujours annan o de étranger ko mais yalla je 500 bala wax ko faux frère ni bora Dakar ni ka se dibuli ko su bi pour le wor dibe ni bora dibuli ka se bo ko do ko su tan kele la fora ko camion mana minanta ka bola ka se bo ko no kika ko su bi woro wulu blaké ici wo se ko su na kira do be we sharia kira do wa ko faux frère je me ka kala ko faire ani madame le ministre de l'industrie du commerce il va proposer un atasra et rappel ka boyan ka se diboli ka bo diboli ka se Dakar ka posu laje munu ma ka fi c'est da wo régul doké ani imwa troisième numbela corridor numbela posu ma ka teme posu de modo ka madame ka boyan ka sakaya ma ka teme ka boyan ka dibola ma ka de posu ka baka ani ma fi go posu nani ka ministre sa ba tan kilo nyon ko ni we muga ni bora diboli ka se Dakar asaka ko bon ni baray vraiment bien c'est que nyoma chambre de commerce, conseil de chargeurs, conseil de responsabilité, chambre conseil ouvert, à des départements, à charge de transport, d'infrastructure, à des ministères de commerce, d'industrie. Ça va vous dire que ni baranke ni aso no be bola, mali be tan no aso tu kamena bilon kula. Ko dun la faka sika sabati anga faka sonsoro royala. Balmaw jekulu dobe munun ka bara belimbe taji ferema ni adoy totalier, adoy orixie, adoy sheli. Olu ya a laɲini k'a fɔ unu ɲɔgɔnna caman ko min ye baarabila ye ko u bena u boloda. O baarabila in n'i y'a waleyaw ta k'a lajɛ a hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka sabu kɛ gɛlɛya bɛ u kan. O tun ye bolodiɲɔgɔnma ni bɛnkan minnu la sabatiya u n'u ka ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi o hakilina ninnu dɔ ma sabati. O hakilina ninnu bɛ tali kɛ min kan a dɔ ye baara yɛrɛ kɛ waati i n'a fɔ ni baara daminɛna waati min na a kan ka kuncɛ waati min na o dɔw ma la matarafa ka da u fana ka min ye u ka kɛnɛya ko ye sababa ma sɔrɔ o walew la fo ka se baara yɛrɛ kɔnɔna na tɔnɔ dɔw bɛ min kan ka di baarakɛla ma u y'a yira k'a fɔ ko o wale ninnu ma sabati hali bi o kɛra sababu ye u ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna na u ye u fɛlataw ta k'a yira jamanatigiw ale ni diɲɛma la min bɛ se ka kɛ sababu ye bɔda ka se ka sɔrɔ u ka gɛlɛya in na an ye ɲinini dɔw kɛ o kisa kan o filɛ nin. Ne tɔgɔ ye Maman Jara u bɛ wele ko n fa n bɛ Total la n bɛ baara kɛ Bajala na donc an sera sɔgɔmada in na k'an ka nisɔngoya de yira Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bɛɛ lajɛlen na sabula gɛlɛya damadɔ b'an kan bi n'an ma wuli k'a fura ɲini an yɛrɛ t'a dɔn gɛlɛya in bɔra yɔrɔ min na o de y'an sekun ye a sɔgɔmada in na komi an ye baarabila boloda kalo tile 27 a n'a tile 28 a n'a tile 29 o de y'an sekun ye a sɔgɔmada in na gɛlɛya min b'an kan an ka baarayɔrɔ la a ka ca mais
an da bɛ se ka se damadɔ de ma k'o fɔ sabula bolonɔbila gafe dɔ de tun bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko convention nin ye o convention in de ye an ka ɲɛmɔgɔw y'u bolonɔbila nin na depuis san 2003 u y'a lecture laban kɛ 2010 mais a ma deli ka appliquer n'i ye convention in ta k'a jateminɛ point caman de bɛ convention in kɔnɔna la sabula baara yɛrɛ daminɛ fɔlɔ o ye contrat ye donc u y'an bɔ convention in de kan ka taa bila section commerce kan o contrat la bénéfice foyi t'o la a salaire man ca avantage t'a la or que n'i ye nin convention in ta k'a lajɛ nin convention in bɛ kuma contrat kan ka kɛ an ni direction de cɛ baarakɛlaw ka condition bɛɛ kan ka yɛlɛma direction kan u y'o sɔsɔ o contrat in bɛ kuma ninnu kan a bɛ kuma an ka heure de travail kan n'i y'a jateminɛ convention in kɔnɔna la an kan ka heure 40 de baara semaine kɔnɔ mais an bɛ ka heure in baara bi an yɛrɛ t'a da dɔn sabula an bɛ yɛlɛn depuis 6 heures du matin ka jigin 0 heure dɔw yɛrɛ bɛ jigin 1 heure dɔw bɛ jigin 2 heures heure supplémentaire ko t'a la unanimité ko t'a la transport ko t'a la santé ko t'a la an b'o gɛlɛya kɔnɔna la an ka ɲɛmɔgɔw u b'a kalama a défaut b'olu de la sa wa a bɛ kɔfɛmɔgɔw de la sa wa an kɔni t'o dɔn mais an wulila k'an ka problème ɲɛɲini gɛlɛya mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de b'a dɔn n'a y'u diya u bɛ se k'a furakɛ n'a y'u diya u bɛ se k'a to yen an kɔni fana sago b'an yɛrɛ la baarabila kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ gɛlɛya y'an balima caman sɔrɔ baara nin kɔnɔna la sabula an ka ɲɛmɔgɔw u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko mɛlɛkɛw de ka siranya fari ni bagabaga fari k'o de ta k'o da baarakɛlaw kan u tɛna ni sariya foyi ye baarayɔrɔ kɔnɔna la n'u yɛrɛ ka intérêt tɛ an bɛɛ dun b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na ko baara kun ye nafa de baara kun ye siniɲɛsigi de baara kun ye de k'i ka du bɔ nɔgɔ la k'i denw ka avenir dilan mais n'a y'a jateminɛ an bɛ baara min na i bɛ san 20 k'a la i sara tɛ bɔ a nɔ la kirimu tɛ d'i ma wa hali ni station kunturu ta k'a feere i dan i sara ye wa hali ni 100 y'a jɛ o bɛ tigɛ ka b'i sara la i bɛ yɛlɛn 6 heures ka jigin 0 heures kamalenkɔrɔ i ka dumuni sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 100 de e bɛ ka miliyɔn ɲini k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma e yɛrɛ jɔlen bɛ kɔngɔ b'i la u ka sira t'an na u mago t'an na n'i ye jamana wɛrɛw ta k'u lajɛ bi service minnu filɛ n'anw fɛ yan nin n'an farala ɲɔgɔn kan bi ka an n'olu ka condition da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u ka ja ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjɛra ni baji o hukumu kɔnɔna la ni Ivoire ta k'a lajɛ Ivoire comisiw sara n'i y'a tila 3 ye o kelen ka ca ni Mali comisiw ta ye an ma se k'o faamu kelen jumɛn station Total b'o la Shell b'o la Oryx b'o la a dun bɛɛ yirijuba kelen de donc an tɛ se k'a faamu jamanaw bɛ se ka bila ɲɔgɔn ɲɛ sɔrɔnin dɔw la mais ka bila ɲɔgɔn ɲɛ kɔrɔ ni tilebi an ma se k'o faamu o de kama an farala ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi an débrouiller dɔɔni fo kana fanga ta bi alhamdulilayi an ye wele bila an ka ɲɛmɔgɔw ma nka o ko in u tɛ k'a ta ba la donc n'u tɛ k'a ta ba la an kɔni se b'an yɛrɛ la an bɛ se ka min fɔ convention in kɔnɔ ko a ka ca mais an da bɛ tugu point damadɔ na dɔrɔn k'o fɔ sabula supplémentaire wari tɛ ka d'a ma prime tɛ ka d'a ma foyi sara ni kelen dɔrɔn wa sara yɛrɛ o tɛ sɔrɔ a hɛrɛ la hali ni sara bɛ d'i ma i bɛ taa sɔrɔ sara fankelen bɛɛ tigɛlen don perdu fɛ donc gɛlɛya ka ca an da tɛna taa bɛɛ ma an kɔni bɛ se ka wele min bila an balima tɔw ye fɛn o fɛn bɛ station kɔnɔ baara la nin y'an bɛɛ kungo de nin tɛ mɔgɔ kelen ko yɛrɛ nin y'an bɛɛ ka hakɛ de quel qu'en soit n bɛ syndicat la o n tɛ syndicat la o grève in a b'an bɛɛ de concerné sabula ni yɛlɛma bɛ kɛ bɛɛ de bɛ yɛlɛma bénéfice mɔgɔ kelen t'a bénéfice donc an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ma le 27 le 28 le 29 an bɛɛ ka to so n'u yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ an tɛ don u ni baara cɛ sabula baara kun ye nafa de ni station jɔli se b'anw ye bi an tɛ taa baara k'u bolo wa n'u yɛrɛ fana bɛ se ka baara kɛ station na u tɛ na anw wele n'a ma ɲɛ ala y'an garijɛgɛ de don ɲɔgɔn na k'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn mɔgɔya filɛ o de ka fisa bɛɛ bɛ baara kɛ k'i ka siniɲɛ sigi de anw mana baara la ka mɔgɔ ka avenir dilan ka mɔgɔ denw ka avenir dilan ka mɔgɔ mɔdenw ka avenir dilan an nana baara la olu bɛ se k'u ta sɔrɔ anw fana bɛ se k'an ta sɔrɔ cogoya min na an mago t'u place la an mago t'u jɔyɔrɔ la an ko an ni hakɛ min ka kan u y'u bolonɔ bila gafe min na n'u y'a sɔsɔ u ko lawaleya joona joona wa an bɛ wele bila jamana ma sabula u ye jamana janfa ka baarakɛlaw janfa hadamaden i tɛ se k'i bolonɔ bila gafe la k'i b'a lawaleya mɔgɔw ye ka tila k'a dogo ka tila ka fariya ta ka sariya kolon ta sariya oral k'a sigi mɔgɔw kunna ka n'o kɛ sariya diyagoyalama ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen wele an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'an welemada bila jamana kɔnɔdenw ye u ka nin grève in faamuya k'a fɔ gɛlɛya min b'an kan mɔgɔ si t'a kɔnɔ ko dɔ f'anw yɛrɛ wa n'anw yɛrɛ de ma wuli fana a tɛ se ka solutionner donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ne tɔgɔ Sulemani Samake n bɛ baara kɛ section Shell la Bako Dɔrɔn je suis secrétaire général commission syndicale Shell la bon gɛlɛya bɛ anw ka Shell la a gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban bon an bɛ se k'an da don dɔɔni dɔɔni la ka fɔ sinon gɛlɛya b'anw ka secteur komi balimakɛ bɔra ka kuma sisan n'i y'a ta lajɛ au niveau Shell bɛ contrat di waritigiw de ma Mali la contrat ninnu kɔnɔ normalement u bɛ contrat di waritigiw ma waritigi ninnu fana bɛ baarakɛlaw de ta ka baarakɛlaw utiliser comme il faut u mago tɛ baarakɛlaw ka droit la u mago tɛ baarakɛlaw ka foyi la bon
an b'o degun kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sel la i bɛ san 10 san 20 kɛ sel la patron min gɛn tile kelen saga so dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'olu y'i gɛn ala de y'i gɛn pendant des années de service o y'i gɛnnen contrat tɛ yen AMO tɛ yen INPS tɛ yen foyi tɛ yen n'o bɔra yen i bɛ se ka san 15 kɛ gérant bolo san 20 kɛ gérant bolo u bɛ se ka contrat passer gérant bolo ka taa contrat di mɔgɔ wɛrɛ ma o mɔgɔ wɛrɛ bɛ na tuguni e mun bɛ yen baara la kɔrɔ kana fɔ ko bon ni employé kɔrɔ ninnu filɛ ninnu tɛ ka baarakɛlaw ye n'o ye mɔgɔ wɛrɛw ta o fana ye ka baarako bannen sɛli la après des années de service n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ a kuma tɛ taa yɔrɔ si n'u fana taara ka bɔ yen an tɛ AMO la an tɛ INPS la Tunisie tɛ an tɛ Tunisie yɛrɛ sɔrɔ sɛli baarakɛlaw bɛ sara 35 000 40 000 au maximum denbayatigi imagine toi o gɛlɛya dama dama an y'a analyser n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ u b'a fɔ vraiment mɔgɔ tɛ se ka aw ka kɛlɛ kɛ syndicat de bɛ se ka aw ka kɛlɛ kɛ ni syndicat t'aw bolo mɔgɔ da tɛ se ka don aw ka kɛlɛ la o n'a essayé ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka syndicat sigi Dieu merci an yɛlɛla ka taa fan bɛɛ les gens ont compris et puis alhamdoulilah bi seli fan bɛɛ an bɛɛ y'a faamuya an ka gɛlɛya in solution ye mun ye o de ye syndicat ko ye bon vraiment an ye lettre kɛ direction na siɲɛ joli u m'an wele ka sigi ka kuma k'an fɛ parce que au minimum n'u y'an wele a ye n'an ka sigi ka kuma les différents points an bɛ se ka dɔw to yen ka dɔw ta mais u m'o kɛ u m'an wele u m'an foyi n'u t'an wele se min b'anw ye o ye préavis de ye an kɔni ye préavis bila an b'a fɛ ka taa grève la ni ala sɔnna ma 27 28 29 inchallah seli mɔgɔw bɛna baara bila kɛ k'a yira jamanadenw na anw bɛ ka taa grève la nin kun de kama parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ka client dɔw bɛ yen f'a ka f'u ye u k'a faamu gɛlɛya min b'an kan mali la bibi in na bɛɛ b'a fɔ ko shell orange total dɔw yɛrɛ b'a fɔ vraiment aw ka société in ka di aw ka société in ka bon vraiment aw bɛ wari sɔrɔ mais ni sara fɔra baarakɛlaw ni sara fɔra ɲinɛ kabako de don bon vraiment an b'a fɛ ka taa grève la nin paiement droit kama grève kun tɛ dɔwɛrɛ ye convention min fɔra olu yɛrɛ de y'u bolo bila la u ni Mali gouvernement anw tun tɛ yen komisi tun tɛ yen mɔgɔ si tun tɛ yen olu de ko bon an bɛna an ka société bila ni société bilala convention de bɛ kɛ baara bɛ kɛ convention canal kɔnɔ convention in u y'a latunu baara tɛ ka k'a kan convention kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kuma dɔw fɔra convention kɔnɔ a si tɛ ka a yɛrɛ kelen tɛ ka lawaleya an ka baara in risque min b'a la ala de b'a dɔn risque belebeleba fila n bɛ n'o fɔ dɔrɔn fɔlɔfɔlɔ i bɛ baara kɛ i bɛ essence de kɛ mobili kɔnɔ ani gasoil mobili dɔw bɛ gasoil don mobili dɔw bɛ essence de don i bɛ fili ka essence kɛ mobili kɔnɔ gasoil mobili kɔnɔ mobili tigi ka mobili sara personne t'i jɔ n'a ye société t'i jɔ n'a ye e de b'a sara mobili moteur joli don e bɛ sara 6000 mobili moteur sabu de dɔw bɛ million bɔ e bɛ sara 6000 i bɛ se k'a sara gérant b'a fɔ ko bon k'ale ka foyi t'a la c'est un gros risque comme si bɛɛ ka niveau la bon n'i y'a ta k'a lajɛ an ye o fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan vraiment an b'a fɛ ka taa grève la mɔgɔw k'a faamuya bon kuma tɛ se ka ban quoi. Bon, an bɛna sensibilisation générale de kɛ n'o bɔra yen le jour du grève an b'a fɛ ka ɲɔgɔn rassemblée du travail la an bɛna conférence de presse kɛ point de presse kɛ bon k'a yira diɲɛma la nin don an tɛ station na an bɛ yan nin de kama. donc essence feere Mali fan si fɛ ni ala min kɛra sɔnna pomisi bɛɛ bɛnnen don o kan an b'a ɲini pomisi bɛɛ fɛ mɔgɔ min m'a faamuya u k'a faamuya n'i ye laɲini ta k'a lajɛ mɔgɔ si tɔgɔ tɛ laɲini kɔnɔ an ka hakɛw de b'a kɔnɔ hakɛ dun tɛ mɔgɔ kelen ka ko de hakɛ ye bɛɛ de ka ko ye an b'a ɲini pomisi bɛɛ fɛ c'est le moment ou jamais bɛɛ kana fara an kan mɔgɔ min m'a faamuya u kana fara an kan an ka jɛ ka nin kɔma in kɛ ni ala sɔnna ma victoire b'an bolo déjà voilà les vendeuses laveurs graisseurs mɔgɔ min bɛ baara kɛ butigi kɔnɔ u b'a la donc mobilité ko préségué alimentation kɔnɔ mobili lavage tɛ kɛ station yɛrɛ kɔnɔna la baara de tɛ kɛ voilà m'o ɲini pomisi ala bɛɛ fɛ voilà bɛɛ k'o faamuya o de y'an nakun ye. Ne tɔgɔ ye Kadar Dambele ne ye aussi comité sénégalais ɲɛmɔgɔ ye n'o ye secrétaire général ye bon yani n ka da don gɛlɛya la donc gɛlɛya min b'an na bi na n'o y'a to an ye préavis de grève boloda gɛlɛya caman b'a kɔnɔ mais an bɛ SENABEF la donc SENABEF bɛɛ lajɛlen de ye grève in boloda an kelen dɔrɔn tɛ donc o grève in kɔnɔna na donc on a 13 points kɔnɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ SENABEF la bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ 13 points kɔnɔna na mais n bɛna kuma anw yɛrɛ ka point kan parce que n'i y'a jateminɛ anw ye session baarakɛlaw ye an ka hakɛ bɛɛ lajɛlen minɛlen ɲɔgɔn na convention ni baarakɛɲɔgɔn da sera ma convention bɛ yen nɔ mais a tile kelen ma deli ka appliquer donc nafa sɔrɔ sira minnu bɛ convention in kɔnɔna na o kɛlen don ka o bɛɛ fisaya an ma étant donné que olu ni bɛnkan kɛra k'a fɔ ko o ni an ni nin de ka kan an ni nin de ka kan donc an yɛrɛ nana jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ni fɛn min ka kan o ka d'an ma o ye an ka sariya ye an ka droit de don a kana ka d'an ma n'a ma ɲɛ ko an bɛ ka an ka devoir appliquer an ka devoir ye min ye n'an bɛ k'o kɛ baarakɛyɔrɔ la an fana ka droit ye min ye o ka d'an ma donc n'o fana bɔra yen nɔ contrat u bɛ contrat di cogo min na la nature du contrat n'est pas respectée o tigi ka contrat ɲɛnama d'an ma parce que n'a fɔra e bɛ baara la san joli donc o bɛ na ni 6 mois contrat ye ka na d'i ma
depuis 2016 ne yɛrɛ bɛ Urusi kɔnɔna na fo bi contrat ɲɛnama t'an bolo a contrat dɔw ye i t'a suguya dɔn a tɛ convention kɔnɔna na a contrat yɛrɛ bɛ convention min yɛrɛ kɔnɔ i t'a suguya dɔn u bɛ ka contrat ninnu dilan min est-ce que contrat ninnu bɛ ka se instruction yɛrɛ la wa n'an wulila ka se instruction de travail mɔgɔ ma olu y'a jira n na k'a fɔ an ka contrat ninnu dɔw tɛ ka dilan olu fɛ u bɛ ka dilan min baara sariya an bɛ ka min fɛ u ka baara sariya respecté an ye ci sɛbɛn an ye ciw lase u ma ka sɛbɛnfuraw ci u ma fo ka se bi ma o m'an jaabi grève tɛ baarakɛla si ka laɲini dɛsɛ kɔfɛ de baarakɛla bɛ taa grève la sinon baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ grève tɛ mɔgɔ si arranger mais hakɛ ye hakɛ de donc an mako bɛ an ka hakɛ la u ka se ka an ka hakɛ lawaleya donc an ka tɛmɛ ni baarakɛ ɲɔgɔn ye donc ni o fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ baara la san joli farakani foyi tɛ an ka baara la depuis i b'a daminɛ wagati min na fo ka taa kɛ i gɛnna ou bien i dɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka fisa ni nin ye dɔrɔmɛ kelen tɛ fara kan ni min ma bɔ a la o tɛ fara kan an caman bɛ yen an tɛ simiki sɔrɔ ni Mali yɛrɛ sariya la baarakɛla sara bɛ daminɛ min na an caman bɛ yen an t'o sɔrɔ an y'a jateminɛ o ye fɛn min cɛ man ɲi ni code de travail kɔnɔna na fɛn minnu bɛ yen baara ɲɔgɔnya na u ka respecté parce que u ka agrément kelen ni an ma fɛn fɛn labato station kɔnɔna na ni ma taa mise en pied la i bɛ gagner donc o licenciement abusif minnu bɛ ka kɛ an y'a laɲini vraiment u ka licence abusif dabila ka baga mɔgɔ ma k'i gɛn k'a sɔrɔ a tɛ gɛn kun bɔ donc olu bɛɛ lajɛlen ka dabila baara in an ka baara in risque ba de b'a kɔnɔ i n'a fɔ n baarakɛ ɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na risque baden de b'a kɔnɔ a da tura dɔ la i n'a fɔ mélange de produits b'a la an bɛ yɛlɛ baara la 6 heures an bɛ jigin 2 heures du matin donc c'est au-delà des heures légales imagine e bɛ wuli k'a sɔrɔ mɔgɔ ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la ka taa baara daminɛ mɔgɔ bɛ da k'a sɔrɔ e bɛ o baara kelen na mais o bɛɛ n'a ta dɔrɔmɛ kelen tɛ fara i sara kan donc an y'a jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ an tɛ se ka continuer ten il se peut que bi physiquement i bɛ se k'a supporter mais tagalen ɲɛfɛ e bɛ baara la i tɛna se k'a supporter donc ko dɔ bɛ yen il faut que i ka réagir à temps an b'a ɲini an ka clients bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ bɛ don Total Shell Orisi la ka carburant ta an b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u k'a faamuya k'a fɔ an ka laɲini tun tɛ grève ye mais sigikafɔ de ma kɛ an ka point kan an ma considérer o de bɛna to an bɛna taa grève la le 27 le 28 le 29 bɛɛ lajɛlen k'a faamuya ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ ko an ka laɲini tun tɛ nin ye mais a tɛ ɲɛ min kɔ a bɛ kɛ o de donc ni o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen an ka heure supplémentaire a tɛ sara baarakɛla ka baara kɛ heure ye 8 heures de travail par jour mais an bɛ min kɛ c'est plus de 22 heures an ka journée kelen kɔnɔ hali ni u b'a bisigiya k'a fɔ an bɛ tile kelen baara ka tile kelen kɛ so hali ni u b'o bisigiya k'a fɔ an ka baara tagabolo ye mais ni 8 heures baara kɛ heure ye 8 heures de travail par jour normalement o 8 heures de kana ka multiplier par 2 an ka o kɛ donc ni y'o jateminɛ c'est comme si an kana yɛlɛ 6 heures ka jigin 22 heures kɔnɔna na mais à 1 heure à 2 heures ma yɔrɔ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na mais n'a ma ɲɛ ko o bɛ fara kan donc u ka heure supplémentaire min bɛ convention kɔnɔ u k'o calculer ka fara o kan donc an ka laɲini ye o ye donc risque min baara kɔnɔna na n'a fɔra e ka sigi station na de 6 heures à 2 heures du matin 2 heures du matin wagati o b'a sɔrɔ mɔgɔw senna sumaya dɔ tɛmɛtɔ la a bɛ k'i a kɔnɔ ko wari bɛ poche kɔnɔ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ t'i kun parce que depuis su bɛ ka kɔrɔbaya depuis i bɛ sa pisi kan u b'a laɲini fɛ u ka wari kana t'i poche kɔnɔ i bɛ débarrasser ka bɔ wari la mais ni hakili la ko wari b'e kun n'a ko k'i ka wari di n'i ma sɔn ka wari di n'a y'i faga bi mun de bɛ yen n'u ye o bɛnkan tɛmɛna an n'u cɛ k'a fɔ ko risque mana o risque sugu ninnu mana kɛ ko an bɛ jɔ ni nin yɔrɔ ye o ma tɛmɛ an n'u cɛ n'i ye convention ye o ma tɛmɛ an n'u cɛ prime de risque a b'a kɔnɔ n bɔra ka fɛn fɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ mais convention tile kelen ma deli ka appliquer mais an b'a ɲini u fɛ u ka convention relecture kɛ u ka convention ye appliquer o de y'an ka laɲini ye ni a bila jɛlen sunkalo fɛ an balimaw min ye ɲɛnɛgɛ min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko la sabatili la an ka jamana kɔnɔ a bɛ bila sen kan san o san an ka jamana kɔnɔ a ɲɛnɛgɛ in yɛrɛ a la ɲɛnɛmaya la ka sabu kɛ min ye maa ye n'a bɛ wele ko Ibrahima Jɔnkoloni Kulibali radio sigida kunkan o ɲɛmaa don ale ye nin wale in bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka daminɛ marabolo fɔlɔ la n'o ye Kaye ka taa fo Kidal maa bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ dɔndɔni wele bɛɛ ka na n'i ka seko ni i ka denko waliyaw ye a ka kɛ sababu ye fana jamana ka se ka kala ɲɔgɔn na ka sabu kɛ ka daminɛ marabolo fɔlɔ ka se fo marabolo laban na ni a maa bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka i ka seko ni ka dɔnko yira ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye fana an bɛ se ka bɔda ɲuman sɔrɔ Mali la ka sabu kɛ an ka tabiyaw u tɛ kelen ye n'u tɛ kelen ye n'an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma ni kuma ka hakilinaw la falen an ka se ka ɲɔgɔn dɔn
a bɛ kɛ sababu ye an dusukun na sanuya ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen de bɛ fa la an bɛɛ lajɛlen bɛ ba la wa Mali ye an bɛɛ lajɛlen de ta ye n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ min ye Modibo Siribe n'o ye parti politique far an ka wuli ɲɛmaa ye ale kɔni ye kɔrɔfɔ dɔ di nin kɛnɛ kan a kɔrɔfɔ la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni kɛnɛ ɲɔgɔnna ninnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara bɛn ni basigi ni kolosuma waleyaw kan an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ min ye kabila yɛrɛ damaw ye sanga ni waati n'an farala ɲɔgɔn kan k'an ka seko n'an ka dɔnko yira ɲɔgɔn na an jogo n'an ka tabiyaw u ye min ye ka se ka o yira ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya an tɛ don ɲɔgɔn gasi la o kɛra sababu ye an ye ɲinini dɔ kɛ nin kisa in kan walasa min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye malidenw dusukun ka se ka kala ɲɔgɔn na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye maa si man ka maa si joli bɔn ka sababu kɛ an bɛɛ ye jamana kelen denw ye an bɛɛ fa la an bɛɛ ba la Modibo Siribe ye min fɔ an ka jango lamɛn. N'a fɔ b'aw bɛɛ lajɛlen se ko ni dɔn ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan b'u bɛɛ lajɛlen fo ka se u ka ministère ma ka se gouvernement ma ka se transition ma n ka foli b'aw bɛɛ ye n ka foli b'a ye a fɔra k'i hɔrɔn ye n b'a sɛbɛntiya ka fɔ i ye hɔrɔn ye n'an bɛ ko ko la n'an an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'an ka danbew ye a bɛ gɛlɛya an ka se ka ɲɛ nin y'o kɛnɛ dɔ ye parce que n'i ko danbe i ko seko ni dɔnko i ko an ka adamadenya i ko an mɔrɛ ni minnu ye n'an b'a dɔn k'a fɔ o y'a ka tabiyaw n'an ka taabolow ye o y'o de ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'an kɛ foli min na donc i fana o ye culture de ye o parce que artisanat bɛ baara kɛ ka culture de waleya mɔgɔw k'a ye ka kɛ produit ye a bɛ kɛ ka kɛ fini ye a bɛ kɛ samara ye a bɛ kɛ fɛn caman wɛrɛ bɛɛ ye donc n'a bɛ nin filofin don an b'a yɛrɛ dɔn an b'a dɔn k'a fɔ nin ye maliyɛn ye ka mɔgɔw tɛ min faamuya fana ni fiɲɛ de b'a fɔ fotona de don kɔɔri don kɔɔri jɔyɔrɔ jumɛn b'an ka jamana kɔnɔ a jɔyɔrɔ belebele de b'a la an mɛnna sa fanba bɛɛ bɔ ka taa kɔfɛ ka taa baara ye ka sigi an ma ni cogoya wɛrɛ ye an t'a lajɛ sa an k'an taw baara yan n'i y'a mɛn n'a baara k'a ɲɛna n'an yɛrɛ y'a dɔn k'a kɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen tɔw na ɲɛbɔ a fɛ dɛ ni tɔw ɲɛbɔra a fɛ a bɛna a bɛna baara kɛ donc ka doni kɛ foyi ye parce que n'i bɛ fɛn kɔnɔ fana ni i lafiyalen don a kɔnɔ n'i lafiyalen don a kɔnɔ i hakili lasɛnɛlen don a kɔnɔ i bɛ baara minɛ i b'a kɛ ka ɲɛ hakilina ɲuman b'i la i b'a dɔn i sinsinnen don dusu b'i la dusu b'a to i kan ka fɛn min kɛ i b'a kɛ jamana ye donc jɔkɔrɔni n'i y'o taamasiyɛn dɔ ye yanni ko l'artisanat va tout va n'i ye artisanat ta bi ale de b'an ka culture kɔnɔna la parce que a bɛ culture la waleya culture fana b'ale la balo n'i y'a ta bi artisanat kɔni an b'a fɔ min ma ko transversal de don i se ka département si ta bi i bɛ taa sɔrɔ artisan b'a kɔnɔna la u bɛ baara kɛ u bɛ fɛnw de kɛ parce que artisan mɔgɔ kana ɲina ko tailleur b'a la vulcanisateur b'a la minnu bɛ mobili dilan minnu bɛ a bɛɛ de b'a la i mana ta sira o sira fɛ a bɛɛ de b'a la wa n'i y'a lajɛ jatew la a bɛ miliyɔn 4 labɔ olu de bɛ jamana kɔnɔ artisanat baara ni fɛn ninnu mɔgɔ bɛ se ka jamana jɔ ka ɲin'olu kɔ se ka jɔ ka ɲin'olu kɔ o de y'a to n'ale bɛ marché a fɛn bɛɛ bɛ marché dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko ni bâtiment va tout va ayi anw fɛ yan artisanat a bɛ fan bɛɛ a ca ne bɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ n'a labɛnna k'u dɛmɛ n ka fɔlɔ k'u dɛmɛ minnu bɛ yan sisan n bɛ se assisté nin fɛn ninnu n'a bɛ se ka jamana kɔnɔ bɛ fɔn sigi sen kan ne b'a to aw ka équipement bɛ moderniser a ka se ka baara kɛ ka se ka feere ka yira yɔrɔ tɔw la a bɛ feere cogoya min na ka cɛrin cogoya min na an ka jamanadenw tɔw fana ka ɲɛbɔ a fɛ fɛn fɛn bɛ se ka ko kɔnɔna na o bɛ kɛ donc n'i y'a fɔ de aw b'u l'artisanat b'a tout va n'i y'a bâtiment ta o BTP ta o n'i ko k'i bɛ ko o ko kɛ n'i y'a artisan ta kɔnɔ kuma la n'a bɛ se ka ɲɛnabɔ i mana secteur ta donc a bɛ nin bɛɛ de la an k'a ta minɛ n'an bolo fila de a kana kɛ bolo kɔfɛ ture ye hali n'a kɛra dɔnkilida ye a kɛra fɛn fɛn ye fɛn dɔ sɔrɔ a kɔnɔ ni de jamana yiriwa diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa jamanaba dɔw la Asie ni yanfɛla la n'i ko ko Mali t'a dɔn ka n'i ye dɔnkilidala dɔw tɔgɔ fɔ u b'a fɔ aa i b'a dɔn o ye koba de ye a fɔ bɛ min na koba de ye an k'an ta minɛ ka t'o dɔn n'i y'a ye bi fana denmisɛnninw bɛ bɔ fɛn dɔ kalama
parce que dɔnkilidalaw ani minnu bɛ ko dɔn ka sɔrɔ u bɛ sigi ka b'a fɔ n'o tɛ a bɛna kɛ gɛlɛya dun dɔ dɛ a bɛna denw sɔrɔ ka sɔrɔ u t'an dɔn u t'an ka jamana dɔn u bɔrɔ dɔn olu n'o ye mɔgɔ sɔrɔ u ka gɛlɛn a kan ka lajɛ u ka falen ni o kɔnɔna ye a ka gɛlɛn k'a Sénégal bɛɛ la kabini Alpha ka taa na kabini ATT ka taa na minnu kɛra artisanat ye minnu kɛra culture ye ka culture yanga a bɛɛ dɔnni don a ma se ka ne ka sigi o bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen a bɛɛ dɔnni don a bɛɛ kɛra fɔlɔ a bɛɛ kɛra ɲɛta ye ka artisanat ni culture ka yanga ka bila ɲɛsin dɛmɛ ka ɲɛsin ka suma o bɛɛ kɛra gɛlɛya dɔw b'a fana ka bɔ ka taa ka fɛnw la kɔfɛ hakili b'a la ni tile la ani n jari b'a an ka foli b'a ye fɛn caman tɛ kɔnɔna la n'a ɲɔgɔnna de kan ka k'an bilasira ka se ka dɔn fɛn minnu kan ka kɛ culture la fɛn minnu kan ka kɛ artisanat la culture la bi fana caman se ka kɛ fɛn caman industrie culturelle n'a fɔra k'a produit nafɛnw an kan ka dɛmɛ k'a la ka ɲanga ka se ka feere yɔrɔ caman la o bɛ min na don économie na jamana kɔnɔ an miiri bɛ fɛnw la olu t'o la don olu b'o la don jamana kɔnɔ donc an ka ko ye min ye n'an ko an k'an yɛrɛ ta an k'an ka fɛnw labato u layɛlɛn sanfɛ k'an sanga n'a ye k'an yanga n'a ye o de se ka to a bɛ kɛ économie la ka don économie la n'a donna économie la a sɔrɔ ba aw bɛɛ de ye donc o sɔrɔ de bɛ se ka jamana la taɲɛ. An balimaw min ye waati tɛmɛlenw ye an ka jamana kɔnɔ Bukari Keyita bɔ fanga la a wulikajɔ sen fɛ tan sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tayana ka sabu kɛ min ye faraɲɔgɔnkan kulu ye n'a bɛ wele ko M5 RFP ni jamana kɔnɔden fanba kɔni tun farala ɲɔgɔn kan a kulu kɔnɔ olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye fanga ka se ka bɔ Ibrahim Boubacar Keyita bolo o ka kɛ sababu fana ye ka se ka malidenw ka hakilinaw an'u ka haminaw la sabati wulikajɔ ninnu kɔnɔna na min ye juillet kalo tile 10 ka se 11 ale ni 12 ma san 2020 wulikajɔw senfɛ maa dɔw bɛ olu ni tora a la Ala ka hinɛ u la olu ka jɛkulu hakilijagabɔw caman kɛra maa dɔw farala ɲɔgɔn kan u somɔgɔw ka se ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min kɛra nin maa ninnu yɛrɛ kumada ye o jɛkulu ka wulikajɔw kɛra sababu ye u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ min kɔ dɔwɛrɛ tɛ ka sababu kɛ ko olu sigira ka muɲu a bɛ waati jan bɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ko olu ni hakɛ dɔ ka kan hakɛ min n'i y'a ta k'a lajɛ u balimaw minnu ni tora a la u soma minnu tora u kɔ olu kana kɛ dɛngɛrɛfɛnw ye olu kana kɛ bolokɔfɛfɛn ye ka sabu kɛ n'i y'a mɛn camancɛ fanga bi maa dɔw de ye kɛlɛ kɛ kɛlɛ min ni a nana kuncɛ waliya la sɔrɔsiw ye kɛlɛ min yɛrɛ laban o kɛra sababu ye u kɔni ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna na u ye u ka haminaw n'u ka hakilinaw ta k'a yira camancɛ fanga tigilamaw la colonel Asimi Goïta ale ni docteur Sogɛl Kokala Mayiga hakililajigila kulu in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ M5 RFP kulu kɔnɔna na docteur Sogɛl Kokala Mayiga ale tun bɛ a kɔnɔ kuma caman yɛrɛ fana fɔra k'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye ni waleyajugu kɛla ni maa caman ni tora a la ko kiiri baaraw bɛna bila sen kan nka min ye jɛkulu min y'a yira k'a fɔ maa minnu ni tora juillet kalo tile 11 ka se 12 ma u ka kow kana bila ten fɛn ka fɔ olu ye u bɛ se ka min faamuya ninnu ye jɛkulu sigi jɛkulu min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini ye o de ye an ye ɲinini dɔ kɛ u ka waleyaw kan an ye min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lamɛn. nin yɔrɔ in na an b'an ka kiiri tigilamɔgɔw fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dossier bɛ cabinet min na commune 3 la vraiment a juge an b'a fo a ka wulikajɔ la a ye collectif ka victime parti dɔw lamɛn an ka avocat hali ni victime dɔw taara u ka témoignage kɛ a bɛ tila ka avocat kɔnɔ tuma dɔw la avocat bɛ kɛ retard ye kumakan in avocat b'a bɛɛ lajɛlen lajɛ victime yɛrɛ ɲɛna donc baara bɛ ka taa cogo min tacogo kan n'an y'a fɔ parce que n'a fɔra kiiri mɔgɔ caman bolo ko victime dɔrɔn de bɛ wele ani minnu ka mɔgɔ fatura mɔgɔ wele ta ka ca kuma dɔw la a bɛ victime lamɛn mais kuma dɔw la siga kelen don parti minnu la a b'olu lamɛn kuma dɔw la a fɔra minnu yɛrɛ mɔgɔw la bɔ ni ko wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye M5 ye n'an bɛɛ tun b'o kɔnɔ ko o mɔgɔ dɔw fana bɛ lamɛn donc bɛɛ de bɛ yen nɔ aspect caman de b'a la donc a fɔ bɛɛ lajɛlen hali bi kiiriko la sariya tigilamɔgɔw b'u sɔn an ka avocat yɛrɛ an b'a fo kosɛbɛ parce que tribunal la an ye témoignage dɔw yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ bi n'i ye avocat ta avocat ka dɔgɔ ko mun bɛ taa jɔ mɔgɔw kunkɔrɔ tan cogoya la a tɛ ciden ci
en tant qu'aller à la chef de cabinet. À Matilène qui arrête de vous personnellement. Donc, tribunal Mogodo est de témoignage qui est pour avocat baisse sur le mandat. Donc, on a avocat pour Kenen, pour se mettre à la UC mettre favorite, on va faire pour ben, nous, la chef follow la, et lui, follow me dit, Beka don l'issue plan fait la carte, nous faisons tout par témoignage. Là, tu as fait le Beka don c'est qu'un mouche. Mais Beka, c'est la même chose. Donc, au niveau. Au temele encore. Bitum est la de tout le dit. Est-ce que vous fragez là? Est-ce que vous becquez là? Nous faisons pour va démarrer. Est-ce que Gelabou ou bien Gelabou? Est-ce que Jamala est à donc? Donc, là, en bas pour bi. Malien. Ni mamite ala donko limania tila malikola wallahi malibe kite samara do isila kabya parce que ni événement no M5 ka wuli ka joni akunkanga ke sababu ye ka malien yelema akunkanga ke sababu ye ka malien ka hakilla yelema ka fasu kanu ko do malien o kuma ke todi mun be ku ka mo fatura est-ce que ni be kofe ibe ka fanga talin kofe est-ce que jamana tola ka siblakeru ye wa amake mais ni mɔgɔ bɛ kuma a kɛra entité fɛn o fɛn a b'a fɔ minnu fatura k'a tɛ kɛ fu ye mais maliyɛnw b'a dɔn ko nin ye politique kuma ye parce que maliyɛnw aw b'a kalama bi nin yɔrɔ in na n bɛ diaspora fo kosɛbɛ olu minnu ni maliko daminɛla maliyɛnw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ minnu bɛ mali kɔnɔ olu minnu bɛ fɔ ka u ti sɔn u nikunu ka nafolo b'a don maliko la an b'a kalama ko diaspora mɔgɔw u ye dɛmɛ di ko k'a don victime na kelen ma don en tout cas les vrais victimes parce que victime ko la tun bɛ fɛ ka politique victime dɔw dilan mais n'i ye nkalon dilan cogo cogo n'a sera yɔrɔ dɔ ma a bɛ jɔ donc k'a fɔ bi mɔgɔ bɛ sɔrɔ ko marifakisɛ b'o la k'a fɔ bi mɔgɔ bɛ sɔrɔ a tɛ se ka baara kɛ ka taa mun ka kɔnɔ faralen don k'a fɔ bi musoninw denw bɛ k'u cɛw fatura nin ko in na k'u bɛna ɲini ka den ka b'u ka du kɔnɔ ka sababuya kɛ luwanse du ye maliyɛnw k'ala ka tila ka aw sago da an ma i bɛ ka taalen kɔfɛ la o tɛ kɛ bilahi ka nin lase jamana faamaw ma ka daminɛ président de transition Asmi kana institution ɲɛmɔgɔw la u bɛ Malick Gawo a fɛnɛ wele nin yɔrɔ bi ala ye jamana kalifa aw de la bi aw de nana ko peuple ka lutte ka paracheve wallahi o ye ala maa minnu bɛ yen n'u fatura k'u ka denbayaw maa minnu bɛ yen n'u ka du jigi kun y'u ye u faw jigi kun y'u ye u baw jigi kun y'u ye u tɔnɔdun kuma sera olu ni tora jamana ko la aw sigi ni bi cɛ an m'a ye ko ati kelen ta ka ɲɛsin ninnu ma k'a fɔ aw ye n'i y'a ye an y'an makun wagati laban in na an y'a kɛ jamana bɛ lahala min kɔnɔ walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min o kɔnɔla la an bɛ bɛɛ démarché an kan ka tɛmɛ siraw sira fɛ mais an y'a ye yɛlɛma foyi ma i den kɔgɔlen i jigi b'a kan kuma min a bɛ dɔɔni ɲɛ i ye e yɛrɛ lafiyɛbɔ wagati selen ko o tanyara jamana ko de la jamana ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye donc nin yɔrɔ Asimi ko k'a y'a sara tila saba ye ne ma fili tilayɔrɔ kelen k'a y'o ta o don walasa ka dɛmɛ kɛ mais Asimi réellement n'i y'a kɛ faso kanu kama n'i y'a kɛ jamana in kanu kama forage dɔ kɛra o la déplacés filɛ u bɔra kɛlɛ de y'u déplacé ka na kɔrɔn fɛ victimes filɛ mɔgɔw bɛ yen bi furakɛli marifakisɛ b'u la mɔgɔw bɛ yen u paralysés don mɔgɔw bɛ yen du jigi bɛɛ y'u ye kɔnɔw faralen don u tun bɛ fangalabaaraw de kɛ u tɛ se k'o kɛ tuguni est-ce que réellement ni jamana ko don ou bien ni hakili de ma s'a ma n b'a dɔn i b'a mɛn n bɛ ka kuma min fɔ n b'a dɔn i b'a mɛn ka ɲini mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen ni masakɛ sankɔrɔ sigibaga don k'aw k'a lase Asimi ma bi a sera a fɛnɛ k'i kɔfilɛ collectif la parce que n'i y'a ye fanga in b'ale bolo bi ale y'a dɔn ko jeli dɔ de fɔnna a sera niveau dɔ ma ale intervenir la donc nin yɔrɔ la n b'a ka tila k'a wele kɔfilɛ collectif la o kɔfɛ an bɛ mun tugu o la bi maa min bɛ jamana premier ministre la n'a tɔgɔ Choguel Kokala Maïga. Choguel a été une déception totale pour les martyrs du 10, 11, 12 juillet parce que an y'o de fɔ anw ye hɔrɔn ye an ni maa si ma jɛ ko an fɔra k'i kɛlɛ ou bien k'an kɔrɔtɔli i ma o ma kɛ yanni Choguel bɛ na fanga bɛna M5 isolé mɔgɔ si tun t'a dɔn ko fanga bɛ di M5 ma M5 yɛrɛ jigilatigɛlen fo caman bolila ka taa yɔrɔ ɲini o wagati mɔgɔ caman tun bɛ collectif k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛra M5 ye mun kɛ
anko ni fanga di bolo tɛ ka ko kɛ ne yɛrɛ ani président ani chauffeur sigira de ba ma kɛ premier ministre a ye layidu d'a ma k'a fɔ n y'o layidu ta aw ye mais n bɛ kuma fila fɔ aw ye bandaw a ye 50 ni malobɔrɔ 5 min d'a ma aw tun man ka sɔn a la parce que lagosi de don jamana ma parce que tɔɔrɔ min ye aw sɔrɔ bandaw t'a dɔn parce que a ma kɛ ale ɲɛna a tun tɛ yen o de la a ye 50 ta ka ɲɛsin ale malobɔrɔ a ko bubu min filɛ jamana nafolo de b'a bolo o de la bubu Sise fɛnɛ a bɛ ka furakɛli min kɛ jamana nafolo de a kuma man ka fɔ mais an b'a fɔ olu kɛra hɔrɔn ye collectif ma parce que olu fɛn fɛn filɛ u ye collectif ɲini de k'a ye i n'a fɔ bandaw ka mɔgɔw chef de cabinet siɲɛ joli ye président wele k'a fɔ aw ma se anw ma dɛ anw ye investigation kɛ aw ye cɛsiri mun kɛ ani aw ye baara mun kɛ o de kosɔn an y'a dɔn aw tɛ politique mɔgɔ an tɛ foyi ye hali n'o y'a sɔrɔ aw bɛ tɔɔrɔ la mais victime ko aw bɛ k'a kɛ ni laadiriya ye o de la u ye mɔgɔbaw to yen u ye politicien baw to yen u ka investigation kɔnɔna la n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye o de y'a to u y'anw ɲini k'a ye bandaw y'o ye Bubu Sise fɛnɛ ta bɛ ten a ye mɔgɔw ka prise en charge kɛ fo k'a fɔ fanga yɛlɛmala ka tila ka dɔw ta ka taa Luxembourg la o kɔfɛ tuguni a ye dɛmɛw kɛ malo b'o la wari b'o la o dɔ ye mun ye kuma min Choguel kɛlen premier ministre ani ne sigira collectif tɔgɔ la a ko yan'a ka sigi mɔgɔw b'a fɔ k'u ɲinɛla victime kɔ k'a ma ɲinɛ dɛ ko ne yɛrɛ ka kuma lase fan bɛɛ k'an bɛna nɔ ye mun ye furakɛli o bɛ kɛ o y'a sɔrɔ an bɛ seli ɲɛkɔrɔla la a y'a fɔ n ye ko n k'a fɔ victime ye k'a bɛ saga di victime bɛɛ ma ko bɛɛ k'i hakili tigɛ ne bɔra n y'a fɔ arajow la k'a fɔ télé la renouveau ninnu bɛɛ la n sigira n'an balimaw Choguel ma layidu dimɛ a ye mun kɛ 100 ni 20 selisu dutigiw ni ko bɛ 100 ni 20 victime jamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a cayara 2000 o y'a cayalenba yɛrɛ o y'a ye peut-être yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ ten bɔ a la o kɔnɔna la mɔgɔ caman ye victime yɛrɛ ko k'u tɛ wari fɛ an bɛna wari lasigi mɔgɔ caman ye weleli kɛ i n'a fɔ bɛɛ n'a ɲɔgɔn k'u bɛ kuma fɛ pour que a ka dɔ fara o dɔ fara ka ɲɔgɔnya kuma la an taara ka so a y'an wele a bɛ tila ka mun fɔ an ye k'ale y'a mɛn k'an ko an bɛ wari in lasegin fo n'an tun y'a segin k'ale ti dɔrɔmɛ di k'ale minɛ ka bila a y'a fɔ témoins yan mais n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la tuma dɔw la i bɛ sabali an y'a to yen o kɔfɛ a ye n wele primature la siɲɛ kelen a ka attaché bɛ chargé ye n wele ko ko n ka taa n tɛ taa parce que layidu kelen fila n tɛ taa n banna k'u bɛɛ rencontré mais bɛɛ ni sababu parce que bɛɛ ni hɔrɔn ye a ye n wele ko n ka na an ka taa Choguel fɛ yen n ko n tɛ se ka taa a ye n deli n ko e kama n bɛ taa n tɛ se ka bali an ta bɛ tila ka se bɛɛ ni ka fɔ ma n taara a ko sisan mun bɛ liste kɛ minnu mago bɛ furakɛli la b'u bɛɛ la évacuer jamana tɔgɔ la a budget n b'a ɲini jamana kun a bɛ kɛ yanni juma wɛrɛ cɛ o kɛra juma ko yanni juma wɛrɛ cɛ ko b'a sɔrɔ a baara ban ne ye weekend baara bɛɛ kɛ o lettre la ko k'a kɛ lettre officielle ye k'o papier dilan o papier dilannen kɔfɛ n taara bila ka secrétariat particulier la i b'a fɔ a y'a fɔ cogo min k'a wele a t'appel kan ka message ci a ma ma jaabi sɔrɔ ka bɛɛ yɛrɛ wele parce que o don kuma kɛra bɛɛ ɲɛna a bɛ nin fɔ don bɛɛ yɛrɛ na sabali a b'i se kɛ mais bɛɛ hɔrɔnya kama ni silamɛya kama bɛɛ da tɛ se k'a fɔ ko Choguel bɔra an filɛ o kalo kelen na mɔgɔ min ko k'a jalen ba tile 5 dɔgɔkun kelen lundi tɛmɛna o kalo kelen tɛmɛna maliyɛnw k'a fɔ aw ye anw tɛ yan mɔgɔ ko kɛlɛ la an tɛ yan mɔgɔ kanu na an bɛ yan waleya mun kɛra i ye mun kɛ an b'o de fɔ ani an jɔyɔrɔ o b'a wajibiya an kan ka kɛlɛ kɛ hali ni ye Choguel bɔ yen sisan mun bɛna premier ministère la an ka kɛlɛ bɛ ɲɛsin o ma wala an tɛ Choguel tɔgɔ fɔ an bɛ se k'a tɔgɔ fɔ politique kumaw la mais victime ko la an t'a tɔgɔ fɔ k'a fɔ aw ye bi nin de kɛra o kɔfɛ an bɛ tila k'a mɛn mɔgɔw da u masuruna mɔgɔw ko victime dɔw évacuera nin kɛra victime ye maliyɛnw n'a kɛra victime ye voilà les vraies victimes les dignes victimes minnu balala minnu bɛ yen nɔ n'u u denw fatura ou bien u cɛw fatura olu de bɛ yan nɔ u ka bɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ si c'est pas des discours démagogiques o kɔrɔ ye mun ye ka kumabaw fɔ mais laɲini wɛrɛ de b'i la laɲini ye mun ye n ka fanga sɔrɔ n'o tɛ est-ce que nin kuma kan ka fɔ Choguel ye siɲɛ 2 wa ko mɔgɔw bɛ nin lahala la
ça coûte quoi à l'État, ça coûte quoi à Sogel, ça fait que mon cas en charge, Jamala Togola, à te boy Karala, mon be paralyser nous, mon be marfatisa boula, c'est là que Anga tient pour nous, au tien à lui de bon man, à part d'eau. Force promesse, donc force promesse, c'est pour cela, Agnès président de transition avec un volé numéro. À la victime ko à main, donc au yoro. Au quoi fait, ministre nous donna vraiment qu'on a victime tola au doy Ikaka Maïga, allez bien d'Ombajon, à la victime ko mala, de tout ça dans le ministre. Imam Oumar, on n'en parle même pas. Wallahi, il n'a pas Oumara. Il va poser ce qu'il doit aller pour ma femme. Mais Billah, je vais le faire, Imam Ouar. Billah, je vais le faire. Ouais, les blagues à fond, en face de l'effet. Tangara, Adama Tangara. Il y a Tangara, vous voulez, Imam Ouar, qu'avec ta famille, en délai, fait, pour une drogue, en blague, drogue, vous voulez, ayo don di ñoma sofi Imam Omar kuma ali communication ma ni na je aka force promesse laidu munata dafa o kama amma ne ka téléphone atota tuni maram dedo ale fere ale kuma kele ke victime ko la ka be victime ko ta ko kaga joro ni na mais biala joro da victime de la ka ale je ko ni collectivité ñoxo ta tiré soit akera su donc la wa en victime amba fo parce que nanko toni awe na ya wole shu awena ali fadi awena awe horoye donc à fond nuit Imam Oumar, moi je pense que politique tient mais dîner mo ni dona politique kono ika dîner no kanga yila e manga che iba ko politique mo uba ko tuka iki atlito parce que ni be kuma e be projet do ika isegala ka soroka laidu di mo ma kolosi di segala ala to ko fa alaidu ali haklital aye dango kiba recette ano refo an islamo de an horo ni ambora du maralo ni ko abanga kuma pelage anti mo fani anti mo bani be billahi ikewale ye munke ame kumorika ante kuma ini muso chelala ante kuma ini den chelala ante kuma ini baranyon chelala me jamana ko inan jeramun ka yan jampalim jamuri ko c'est normal oyoye balmaw ambe awfu Mali kono ani Mali kokan ante sege ante nyina ka sabu ke danaya dante danaya la mamuna ye danaya da radio nyetaka ka nyeta ke uka kunafoniya ta yoro ye sangani wati ambe ulufo radio nyeta a club des amis président Fodé Tunkara ambe foli di ama foli anitamni amba di groupe Lala Fourniture Mauma Bamako Sugubala Jabilakaw Musa Ibrahima Aleni Abdoulaye Nereka Tsokoroba Altine Kulubali amba fu ana dinke fla Mamadou ani Korka Madame Jire Bintu Kone amba fu atete Bugula ka Fatoumata Kulubali ta kalifana fu jakulu munun be kunafundi sira fɛ radio munun ni ɲɛta bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ foli di baaralaw bɛɛ lajɛlen ma an tɛ se an tɛ ɲina Saka Dambele Fuseni Jara an b'u fo Elayi Sufu Jabi Ala ma hinɛna a la a ka denbaya Badalabugu an bɛ foli di a furumuso ɲuman fila ma Maɲuma Dukure ale ni Bayi Jabi ka foli ni tamni ta ka di Ɲɔrɔ Sirifukɛ ma fo Ɲɔrɔ ka Imam Mamu Diko fo a sɔrɔla Bako Jikoroni o a sɔrɔla Badalabugu hali n'a sɔrɔla Yoroso an b'a fo Usman Sirifu Madana Aidara Bangon na an bɛ foli di a ma an balimaw an k'an dusukun gɛya ɲɔgɔn ye an ka ɲumanya kɛ ka caya o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ ka min laɲini diɲɛlatigɛ la a bɛ ɲɛ an bolo wa an bɛ sini sɔrɔ
Abdou Ouattara ani Issa Coulibaly o de tun bɛ yan bi arajo ɲɛtaa la ka kunnafoniya sɛnsɛn k'a di aw ma. Ala ka waati wɛrɛ yir'an na.